non aduma de bɛ don mɔgɔ gɛsira k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn n'o tɛ ne ka hakilina na dugukolo sanfɛ ne ka basi ma s'a ma jo kalanni ma ne kɔni b'o dɔn k'a fɔ ne ye nin fɛn kelen de k'a la dugukolo sanfɛ tiɲɛ na ne t'o dɔn dugukolo sanfɛ ne ma diɲɛ foyi k'a la kuma foyi k'a fɔ mankan tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ walima lagosi tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ ne m'o ye o de ala sago sago jo kalanni tile kelen soma e ye jo kalanni dɔn cogo di sababu dɔn sababu ma sababu tɛ bi taa mɛnna ka min a ka ko ma taa yɔrɔ si a bɛ si ekɔliso la ka m'o wagati n'a dɔn wagati don dɔ la a tora kolonkolon na a ye misasi ci ne ma sɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ quoi est-ce que y'a faamu i bɛ ne ɲininkali wɛrɛ dama n b'a fɔ la a bɛ sɔrɔ a ma bɔ ekɔliso kɔnɔ ne y'a dɔn wagati o de y'a sago sago mais jo kalanni a b'e bolo jigiya jumɛn ma a bɛ fɛn de las'i ma wa a bɛ kiliyan dɔ ta ka n'u d'i ma wa walima jo kalanni bɛ e bolo cogo di fɔrɔnya de ne tɛ mɔgɔ minɛ k'a maa bila ne y'o mɔgɔ ye k'a fɔ a bɛ ka na ni kiliyan ka kiliyan di ne ma non jo kalanni ne dɔn tɔgɔ bɛ ne na jamu bɛ ne na alhamdulilah ala ye dɔn di ne ma a ye ne dɔn ka ne to n tɔgɔ la 100% o de ala sago sago tile kelen soma i ka o kuma o diyara n ye mais tile kelen soma an y'a ye k'a fɔ jo kalanni a b'a fɔ ko tile kelen soma depuis wagati jan maliyɛnw bɛ to ka i tɔgɔ mɛn a da kɔnɔ i ye moto d'a ma e ye moto d'a ma mun sababu la ne bɛ to k'a ye a hinɛ de donna ne na parce que ne yɛrɛ ye mɔgɔ min ye ala ne kɛ mɔgɔ min ye sabari ni muɲu de ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ yɛrɛfɔ ni kumaba ninnu ma di ne ye kuma yɛrɛ ka kuma ma nɔgɔn ne ma quoi kuma ka gɛlɛn ne ma o de kama ko baara ka fisa ni kuma ye mɔgɔ bɛ min kɛ kuma ye n'i y'o kɛ baara ye ɲuman b'i y'a la n bɛ to k'a ye n'i y'a lajɛ nin bɛ baara la a mana kɛ cogo o cogo bolimafɛn ko b'a la mais a dɛsɛra k'a sɔrɔ n'i y'a jate minɛ ne m'a d'a ma ko a ka tɔgɔ di ne ma ne ta ni y'a d'a ma ala n'a kira kama di k'a fɔ n'i y'a di fɛn wɛrɛ kama non n'i y'a d'a ma ala kama n'i y'a wele ka na ne kumana fɛ waati n t'a dɔn yɛrɛ ne ye video de kɛ ka bila ko ne mako b'a la k'a sɔrɔ o ye video lase ma a ye ne sɔrɔ yan ne ye moto d'a ma seko min ye ne y'o kɛ ne ko ma a ka continuer ni ala sɔnna a k'a cɛsiri ni seko ye fɛn fɛn yanni diɲɛ wuli cɛ n b'a k'a ye o de ala sago sago ko b'o bolo de kan o moto kɔfɛ mun fɛnɛ kɛra tuguni o moto kɔfɛ ne y'a wele parce que a ye dɔɔni kɛ dɔrɔn n'i y'a lajɛ a ka baara kurasi b'a la comédien de don a bɛ mɔgɔ layɛlɛ ni mɔgɔ ko sera degré dɔ ma ni fɛn valeur ma yera a bolo a b'a ka ko kɔrɔta k'a sɔrɔ ne y'a wele a na radio bali ka wuli ninnu k'a sɔrɔ ne ye mobili kelen kelen di o bɛɛ ma k'ale taatɔ Sikaso mototigi dɔ de taara ale gosi ka radiateur ci ko 40,000 ale taara n'a garage la ne ko non a ka taa o jɔ a ka na n bɛ dɔ wɛrɛ d'a ma k'a sɔrɔ a nana ne ye dɔ wɛrɛ d'a ma a filɛ o dɔ wɛrɛ de kɔnɔ o de ala sago mobili filanan ye o ye mobili filanan ye tile kelen soma mais an y'a ye jo kalanni a bɛ na wagati caman i fɛ yen wa c'est vrai ni ne ɲininka n b'i jaabi jo kalanni bɛ na ne fɛ yen kuma bɛɛ mɔgɔw yɛrɛ b'o kalama a bɛ min kɛ yan yɛrɛ ni kuma diyara a t'o kɛ Bamakɔ yɛrɛ laban kɔsa in na ne yɛrɛ ye sokuru kelen yɛrɛ bila n ka so sanfɛla ka bila a kama yɛrɛ mɔgɔ fosi yɛrɛ so a kama ne de y'o so kelen yɛrɛ d'a ma n'a nana fɛn min ka d'a ye du kɔnɔ a b'o de kɛ a ye maa ɲininka a ma mɔgɔ ɲininka o a b'a sago de kɛ la n ka du kɔnɔ yan a bɛ ji min a bɛ dumuni kɛ n y'a kɛ i n'a fɔ ne dɔ ye quoi o de ala sago sago mais i ye mun k'a la non adamaden bɛ don mɔgɔ gɛsira k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a dɔn n'o tɛ ne ka hakilina na dugukolo sanfɛ ne ka basi ma s'a ma jo kalanni ma ne kɔni b'o dɔn k'a fɔ ne ye nin fɛn kelen de k'a la dugukolo sanfɛ tiɲɛ na ne t'o dɔn dugukolo sanfɛ ne ma diɲɛ foyi k'a la kuma foyi k'a fɔ mankan tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ walima lagosi tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ ne m'o ye o de ala sago sago tile kelen soma a ko e m'ale bila ka taa Faransi o kumana e tun y'a fɔ a ɲɛna de k'i bɛ Faransi baara de k'a ye k'a bila ka taga ayi non o b'a dɔn kuma de man ɲi quoi awɔ ko ka ca mais n'i ma kuma man ɲi o ye tiɲɛ mais kuma ma di ne ye quoi tu vois parce que ni fɛn fɛn kɛ ala kama dɔrɔn nimisa t'a la tiɲɛ don ne tɛ ko kɛ ka nimisa parce que an ye video kɛ yan don min na ko a mako bɛ avion ko ne ka parce que ne de ye kuma f'a ye quoi o karisa n bɛ billet kelen d'a ma yan ni kalo bi sa ko ma ko problème t'a la ala tulo bɛ n kan na o
ngalon bɛ tigɛ ka da su de kan o de kama e ne ɲininka n'o tɛ ne tɛ fɛ ka n da don nin kuma ninnu na ka kuma na détail ka di quoi est-ce que i y'a faamu awɔ ne ye min fɔ jɔn bɛɛ n'a seko de don awɔ o don tɔgɔ ni segu bolo yɛrɛ bɛ yan awɔ ne ye 200 000 d'a ma ka 200 000 di segu bolo ma awɔ a taara Bamakɔ le 20 sera yan ne y'a wele ko don tagali ma bɔ wa ko a bɔra ne ko 200 000 retrait kɛ ne kun tuguni ɔhɔn a ye 200 000 retrait kɛ ne kun problème t'a la ko bɛ wuli Zurayɛri 400 000 Zurayɛri sera ko ale ma taa awɔ ne ko kibaruya jumɛn de bɛ yen i b'a ɲɛfɔ ne ye ko non ko foyi tɛ yen ko ma ɲɛnabɔ kosɛbɛ o tila ka bila dugu jɛra ko 23 heures o ma bɔ tuguni o y'a bila sini na tuguni ne ko mun kelen de bɛ yen ko pasi ko transport ko a prix yɛlɛna ne ko mun na e ma fɛn fɔ ne ye ni transport na e dun ko e 250 000 de demandé ne bolo ni fɛn prix yɛlɛla e kan ka kuma ne fɛ ne ko e ma fɛn fɔ ne ye ko non ko n kana ko ale maloyara a ye téléphone tigɛ ten o y'a sɔrɔ ne tun bɛ kungo kɔnɔ kɔfɛ ne nana ne y'a wele ko n'a ma ɲɛnabɔ n ko a ka n wele ka ɲɛfɔ ne ye ko baasi t'a la o tɛmɛna ne n'a cɛ kɔfɛ a tila ka ne wele ko a ɲɛnabɔra ko bɛna wele heure na ne ye dugawu k'a ye o kɔfɛ a ye ne wele a sera Amérique aéroport la dɔ de ye ne wele Espagne aéroport la dɔ de ye ne wele ko Jokalani b'ale fɛ yen ko a ka passe banna o ye ne sɔrɔ kungo kɔnɔ ne ko problème t'a la ne ko n bɛna Orange Money jateminɛ comme ne kɔni bɛ kungo kɔnɔ ne ye n ka kalanden dɔw wele parce que o kɔnɔna ne ye n ka Orange Money wele ne ma sɔrɔ quoi ne ye n ka kalanden dɔw wele ne ko wari b'o ka compte la ka ci Jokalani ma wa ne ko a bɛ ci numéro jumɛn ne ye Jokalani ɲininka k'ale bɛna ɲininkali k'a la a ye ɲininkali k'a la a y'a ɲɛfɔ ne ye ko n'ale bilala ale ka Mali pisi la ko a bɛ se ka bɔ ne ye n ka kalanden wele ko non ko 50 minutes a ka compte la ko 25 minutes b'a la ne ko nin wele don transfert a kun ne nana n bɛ wari d'i ma i ka taa dafa o kɔnɔna na a ye 30 minutes ma se ne nana so ne nana a ye ne wele numéro min na ne y'o numéro tigi wele a ko n ma ko Jokalani taara ka ban ne ma se ka wari tɔ ne ma sɔn ka ci bilen parce que a t'a gɛrɛfɛ bilen quoi parce que a ye 50 000 de demandé ne kun n'u ye 25 000 de ci o kɛra o pɔsɔn na fo a donna bi o dɔrɔn n'o tɛ ko foyi ma tɛmɛ cɛ alhamdulilayi mais e ye ɲuman minnu k'a ye kɔri i nimisalen tɛ bi non ne nimisalen tɛ ne tɛ ɲuman kɛ ka nimisa o n'i y'a ye ni ɲuman kɛ tɔgɔ ɲini de kama kɛ ɲini de kama o de bɛ na nimisa ye ne ma nimisa walayi ni ɲuman kɛ ni mɔgɔ ma dɔn ye ala bɛna dɔn ye parce que ne ta ye ala kama ko de k'a fɔ n'i y'a kɛ tɔgɔ ko de kama ani a ka mɔgɔ lase ne ma n'o tɛ a nana sɔrɔ mɔgɔ bɛ n bolo ni client ko don a nana sɔrɔ client bɛ n bolo tɔgɔ bɛ ne na jamu bɛ ne na adamaden n'a jɛra a bɛ jɛ tiɲɛ kan o de ka di ne ye diɲɛ kɔnɔ ne tɛ